de tu ka so kɔnɔ kabini balimamuso ka ɲɛji k'o don ale Modibo siranna a ka fanga ɲɛ, sabu ka d'a kan ale ni minisiri min n'a tɔgɔ tora dogo la, k'o kun y'ale kɔnɔfɔɲɔgɔnba ye. Bɛ Mali la, olu bɛ Mali la, warimɛw bɛ Mali la. Modibo tilala k'a fɔ a ye ko ninnu mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sisan, ni maa suguyaw, olu bɛ se ka jamana jɔ cogo di n'i ma k'i bɔnna fɛ, i ma k'i balima fɛ, e ka kɛ jamana fɛ cogo di? Modibo ko ale yɛrɛ kɔni dusu kɔni tiɲɛn'o kɔrɔ, ko nka k'a fɔ cɛfini tabaw ka na ale ka fanga dafiri tan, o ma digi ale la dɛ. Ko nka a bɛ kaso min na ta, kaso ti ka laban, kaso ti ka ban, kiri ma kɛ foyi, ale bi yan. A ye nin fɔ Kisima ye tan. Olu ye fanga ta de, moridenw ye fanga ta. Olu ye fanga ta A de. don a y'a sɔrɔ Kisima sigilen bɛ dilan kan a kɛrɛfɛ, kapitɛni Sunkalo o sigilen bɛ chaise kan k'i ɲɛsin mɔgɔ fila ma. A ko Kisima ma, ni ne bilalen de bɛna aw tɔɔrɔ, a ye n bila, n bɛ taa jamana wɛrɛ la, arabu jamana na, n man kɛnɛ kosɛbɛ, n yɛrɛ b'a fɛ ka arabukan kalan, n b'a fɛ ka kuranɛ kalan ka se ɲɛfɛ, a ye n bila n ka taa, o ka fisa a ka mara tan yan. N bɛ yan don o don, tile bɛ bɔ ka bali ne Modibo la n ɲɛna, a ye n bila tan. O bi a bɛ k'a fɔ n ma fana ka n tɔgɔ yɛlɛma ko oiseau blanc. Mun ye oiseau blanc ye? Kɔnɔ jɛman. A bɛ n tɔgɔ da ten mun na tuguni? Karaminɛ Ala ye ko min kɛ maa ye, ko ɲuman fara kojugu kan, araminɛ ɲɛ. Nin waati y'a sɔrɔ seti ka fanga kɛ makɔrɔ ye. Nin waati y'a sɔrɔ sesi t'a ye, dabali t'a ye, a bɛ bolo de la. Jɔnniw bolo? Denmisɛnnin fitininw minnu bɛ san 33, san 34, denmisɛnnin fitininw, a bolo olu ye bolo ta, olu de jɔn ni da cɛ. A ye minnu ye, a ye minnu dɔw ka a ka kalandenw ka kɔrɔ minnu ye, a ye minnu fitinin ye. Aa. Dabali tɛ. Debulo maa ye b'a kɔn debula, debulo maa bi Kisima y'a jaabi, a ko tiɲɛ don, n bɛna daminɛ i ka ɲininkali laban na, n'o ye kɔnɔ jɛmanko ye. A k'o ye an yɛrɛ sɔrɔdasiw ka tɔgɔ de ye. I donna pankunu min kɔnɔ ka na, pankunu in ye pankunu jɛman ye. O tuma na an yɛrɛ sɔrɔdasiw fɛ, n'an ko kɔnɔ jɛman bi yan, o tuma na maa minnu bɛ yen n'olu tɛ cɛfini taba ye, olu tɛ foyi faamuya. An y'a dabɔ o de kama. O fɔlen, a dusu kun kasilen don, a ye yɛlɛ karabalen dɔ kɛ, yɛlɛ min kuntagala ma janya. Ayiwa, hali bi a ka kɔnɔ jɛma, n'o ye Modibo ye, a bɛ bolo la. U tora o baro de la taa ni ka segu kɔnɔ. Kisima kɔnɔ jɛlenya binna ka don ani Kisima cɛ. A tora ka baro caman fɔ Kisima ye. Ale de y'a f'u ɲɛna, i b'a fɔ président ye Musa Tarawele k'a ka hakili to siniwaw la kosɛbɛ, ko siniwaw bɛ se k'an dɛmɛ. A y'a fɔ a ye. A y'a fɔ Kisima ye fana, an ka dugu jukɔrɔ fɛnw, u bɛ se ka bɔ cogo min na, a bɛ se ka nin bayɛlɛma ka nin fɛn nin cogo la. Ne tun ye nin ko in bolo da tan, nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ, fanga dafiri la. A y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ a ye. A kɔnɔna ko ni Kisima kun bɔra dɔrɔn, Modibo tun b'a ka kaye dɔ de ta, a bɛ kaye da sen kan, a b'a sɛbɛnni daminɛ. Modibo tun bɛ mun sɛbɛn, o si ma dɔn, sabu ka d'a kan a k'o kaye kelen ma ye a salen kɔ, a bɛɛ tununna. Nka kaye in, dɔw k'a tun bɛ se fɔ kaye 40 bɔɲɔgɔn ma, a bɛɛ falen. Dɔw k'a tun bɛ se kaye 100 ni kɔ ma, a bɛɛ kɔ n'a ɲɛ falen don tewu. Ale y'i kanto don dɔ la Kisima ma, a ko Kisima, a t'a lajɛ, se si tɛ Modibo ye tuguni, dabali t'a ye. Modibo a tun bɛ sigi ka bolo don a da kɔrɔ kuma dɔ la, a bɛ ɲinɛ f'i b'a dɔn k'a fɔ a tɛ yan, ɲɛ curunnen don. A bɛ miiri, a bɛ miiri a denw na, a bɛ miiri, a bɛ miiri a bakɔrɔnin na, a bɛ miiri, a bɛ miiri ale y'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ cogo min na, a bɛ miiri nin na, a bɛ bɔ cogo di. Kuma dɔ a b'a kun firifiri ka tɛgɛ ko ka ɲɛji salo, a b'a dɔn ko ale bɛ saya makɔnɔ yan, ko n'o tɛ bɔda t'ale ye. O don de la ale nana ka na fɔ Kisima ye, an t'a lajɛ an bɛ se ka Modibo a bɛ se ka bila bila cogo min na, n'o tɛ sisi t'a ye, a tɛna se ka kɛ i n'a fɔ maa tɔw. A fana ye jamana in mara koyi, ko caman b'an bolo bi, ale de sababu don. N'a kun sera ka bila, Kisima ko a ko tun bɛ kɛ ko ɲumanba ye. Ko nka ni Modibo bilala bi, ni Modibo bilala bi, mɔgɔw bɛ yen hali olu tɛ mobili kɔnɔ, u bɛ samara bɔ, u bɛ boli, u bɛ boli ka bɔ Mali in kɔnɔ. O waatiw de la sɔrɔdasiw minnu kun ye a ka fanga dafiri Kisima, Cɛkɔrɔ Bagayogo, Karim Musa Tarawele, Joseph Mara, Misa Kone, Baba Jara, Ala ka hinɛ o la, Joseph Mara, Ala ka hinɛ o la, Filifɛn Sisoko, Ala ka hinɛ o la. Ninnu yɛrɛ dama a bɛnna farafara bɛnna ka don u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛnna ka ɲɔgɔn jalaki. Nin de bɛ fɛ ka Modibo fanga dafiri ka Modibo ta ka bila a la nɔ na, nin de bɛ tan. O waati de la u y'a fɔ k'u ka segin n'a ye ka taa kɔrɔn fɛ. Modibo y'o mɛn don min na, aa e Ala, komi n'i ka cɛba in segin tuguni ka taa n'a ye kɔrɔn fɛ, kɔrɔnfɛla min k'i sigilen to suma na, funteni degré bɛ se fɔ 47 kuma dɔw la fo ka se o sanfɛ, k'u b'a segin ka taa yen. Funteni gɛlɛn cɛ la, k'u b'a segin ka taa yen. N'i k'i bɛ bɔ ka fiɲɛ minɛ, fiɲɛ bɛ na fɔlɔkɔ min bɛ duuru bi don so kɔnɔ, so kɔnɔna tɛ maga, k'u b'a segin ka taa yen. Jijugu min cɛ la, k'u b'a segin ka taa yen. Ɲɛni ni degun cɛ la, Modibo miiril'o la, aa kɔni a ko kumana tiɲɛ na, Modibo bugu ko min fɔ ko tiɲɛ don. Aa sigi. A sɔrɔ ɲɛna. A ye tile 3 k'o kura, a tɛ se ka dumuni kɛ. Ala ka laadala mɔni min sabu ka d'a kan sufɛ mɔni kun ka d'a ye kojugu, Ala k'o laadala mɔni a ma se k'o si min tile 3 kɔnɔ fo ka se su 3 ma. O de la kapitɛni taara fɔ a kan ka fɔ yɔrɔ min na Kisima ye, ka taa fɔ Karimi ye, ka taa fɔ Cɛkɔrɔ Bagayogo ye, a bɛ taa lajɛ. O kuma na o denw ka sɔrɔ ka bɛn a kan ko a kuma na a ka to Bamakɔ, a ka to kan kɔnɔ. Nka jaja a bɛna to yen k'a sɔrɔ a ma diya u ye. Jaja Ala kun ka taa, aa Ala kun ka taa. Nin don de Modibo kɛ commencera ka kɛ u bolo doni girin ye. U kun y'a bila ka taa jamana kɔfɛ tuma min na, u nisɔn kun bɛnna ka ja, u kun ɲinɛna k'a fɔ u ye dɔ dafiri, u nisɔn bɛnna ka ja, u kun miiri la k'a fɔ a ko bɛɛ banna. U ko nana miiri sisan a nalen Bamakɔ n'a a ka taa bɔ a ye, n'olu kɔni cayara, a n'a hinɛmɛba cayara, u ko tuma na wara joginnen don, a ye to an ka wara lase, a ye to an ka wara tɔ lase. Kuma in ma ɲɛ ten dɛ, f'u taara comité militaire libération nationale, n'o ye jɛkulu min sɔrɔdasi jɛkulu min kɛra k'a dafiri, olu yɛrɛ de a kɛra don dɔ la u ka laadala ɲɔgɔn ye, u tun bɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kuma dɔ la siɲɛ kelen, wali kalo kɔnɔ kuma dɔ la siɲɛ kelen. U ye ɲɔgɔn ye karabalen dɔ kɛ ka sigi ka kuma. Modibo ko a bɛ kɛ cogo di? O don de ko kuma na an ka sabali, an ka to Bamakɔ kɔnɔ yan. Nka jaja jaja ala i ka cɛba in a kun t'a dɔn nin bɛ kɛ. A furumuso tɔ kelen n'o ye Aja Mariam, o y'a sɔrɔ o bɛ kaso la fo Sikasokaw fɛ yen. A den a t'u ye la, a bakɔrɔnin ye kabini yeliko damadɔ kɛ bɔra la, a t'u ye tuguni. A degunnen don, a ɲɛninen don ka bɔ palais kɔnɔ dɔrɔn ka sin kaso la, ka bɔ dumuni duman dun la dɔrɔn ka sin sɛgɛ min ma. Aa. Denw na dusuya dusu ani ɲani ye de. Kisiman ko tile 2 la, o nana ka na Sunkalo Samakɛ sɔrɔ kan kɔnɔ. A ko Sunkalo, gardabu bilalen kɔ, foli kɛlen kɔ, a ko n ye kuma bɛɛ fɔ Musa Tarawele. Musa Tarawele, n'o ye jamana kuntigi, a sɔnna. A ko kuma na, villa dɔ bɛna jɔ Segu, o bɛna jɔ kan kɔnɔ, Modibo yɛlɛma o kɔnɔ. O fɔlen, ale nisɔndiyara a sabu ka d'a kan Modibo tun bɛ ɲini ka kɛ i n'a fɔ ale fa, ale kɔnɔfɔɲɔgɔn don. Modibo yɛrɛ m'o dogo a ka sɛbɛnfɛn dɔw kɔnɔ. Dusu ani ɲani ye de. Ale ko Kisima ma: Kisima, yala o tɛna kɛ tiɲɛni ye k'a fɔ i bɛna taa villa wɛrɛ jɔ Segu kan kɔnɔ, walima ka t'o jɔ Segu yɔrɔ dɔ la, ko Modibo ka na yen? An tɛ taa a ka foro min filɛ Moribabugu, an bɛ taa foro in dilan dɔrɔn, ka foro labɛn dɔrɔn, ka taa Modibo bila yen. O kuma, mɔgɔ k'a kɔlɔsi dɔrɔn, a banna, o y'a nɔgɔyalen ye. Ye dusuya dusu ani ɲani ye. N'i hakili jigin, nin waati y'a sɔrɔ a muso fana min ye Mariyamu ye, o y'a sɔrɔ o kuma minɛ, o fana kamana gannen ɲɛninen, o tun bɛ to ka taa mini, a bɛ t'i sigi badawolo la, a b'a ka wurudiw kɛ yen, a bɛ ba lajɛ, a bɛ baji woyow ye ɲɔgɔn kɔ cogo min na. Kuma dɔ la, hakili bɛ to ka jigin o la, a bɛ fanga ye o cogo de la. A bɛ kɔnɔw jigintɔ ye ka na u ni yɔrɔ ɲini jɛgɛw la sanfɛ cogo min na ka taa, a hakili bɛ jigin o la. A b'i kun ja ka kaba lajɛ, a b'i kun ja ka ba in lajɛ. Se bɛ masa min ye, o ye ba min da. U nana ka n'o ba yɛlɛma k'o k'a damana kuma ye, ko Modibo muso, ko nasi b'o bolo, u bɛ to ka n'o kɛ ba la, k'o b'a fɛ ka Mali dafiri. O yɔrɔnin bɛɛ, u y'o fana minɛ. Dusuya dusu ani ɲani ye de. N'i ko man ni maa ye, a b'a fɔ i ɲɛ kasa bi bɔ. Maa bɛ se ka ji yɛrɛ baji n'a mako ka fɛn k'o la wa? Nin bɛɛ kun kɛra, u bɛ minɛ cogo kun bɛ ka ɲini n'o o de la. Sabu ka d'a kan, o sinamuso, n'o ye Hawa Jalo ye, o fana kun tɛ ɲuman f'o kɔ. Aa, i m'a ye. Don dɔ la, Kisima nana wula yan fan fɛ ka na baro ka wulada fɛ. A ye Kisima ye dɔrɔn, a wulila ka taama ka sin Kisima ma. Nin waati y'a sɔrɔ Modibo ka a kun bɛnna ka fasa ka se hakɛ min ma, a wulitɔ fo a b'a sinsin a yɛrɛ kunbere na. Bana min kun t'a nin na, o kɔngɔ de tun b'a la, sabu ka d'a kan a bɛ dumuni min dun, olu tɛ se a fa nugu la. A ye Kisima kun mɛn a bolo fila ma, ko yala i ye n bilali ko kuma fɔ Musa ye wa? Bilali nege bɛ n na dɛ, n b'a fɛ a ka n bila, se si tɛ ne ye tuguni, n b'a fɛ a ka n bila. Sujakalu ma jata dɔla na jata falu ɲɛna jata ye koba caman kɛ. Kisima y'i bolo fila to a bolo k'a fɔ: ɔhɔn, i bɛna bila, a tɛna mɛn yɛrɛ, a ju bɛna bila o ka bila cogo de la. Mandengeli ma jata dɔn na jata famu ɲɛna jata ye koba caman kɛ. Ah. Tile filaw kɔfɛ, ko mankan durula Bamako bɔlɔn kɔnɔ k'a fɔ ko Sunkalo Samakɛ, capitaine Sunkalo Samakɛ ani lieutenant colonel Kisima Dugara, k'u b'a fɛ ka Modibo bila, k'u b'a fɛ k'o bila, ko n'o bilala, k'u b'a fɛ ka fanga dafiri. Ka kɛ ni Sunkalo ka kuma ye, a ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la, mankanw durula o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la, kɔlɔsili bonyana ka fan fɛ tuguni. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la, tɔɔrɔ minnu bɛ yen, tɔɔrɔ kurakurayara. Fɛn bɛɛ bi dogo ɲama le kɔrɔ, ɲama tɛ dugu la fɛn ma. Modibo nɛgɛ kɛsu fila de falen kun don kaye sɛbɛnli dama na. Sunkalo ka kuma de don, ale de tun b'a kɔlɔsi su ni tile, ale de tun b'a ye, ale tun ye maa laban ye a bɛ min ye, wa ale de tun ye maa fɔlɔ sɔgɔma a bɛ maa min ye. Fɛn bɛɛ dogo ɲama le kɔrɔ, ɲama tɛ dugu la fɛn kɔrɔ. Ɲama ɲama ɲama. A ko Ko don dɔ la ale nana ɲɛji bonyana a ɲɛna don min na, ale nana sɔrɔ don min na nin sigilen don, a ka dulɔki dɔ bɛ yen nɔ, a kɛma k'o yɛlɛma a ɲɛ dɔ in kan, miseli b'a bolo, Modibo bi k'a ka dulɔki kala, ko a kamankɔrɔla faralen don. Ale nana nɔfɛ, ale y'i jɔ k'a lajɛ k'a lajɛ, a ye kun kɔrɔta k'ale lajɛ, a ye kun suli k'a kɛ n'a fɔ ale tɛ yen. A kun sulilen, a y'ale ɲininka ko joli sira dimi bana de bɛ ɲini ka ne minɛ, yala i bɛ se ka dɔ Gindo wele n ye wa? A bɛ baara kɛ hôpital Gabriel Touré la, o ye n ka dɔgɔtɔrɔ ye, n dan b'ale la. Baluba ye kunyu wolo kunyu kanya, jataba ye kanu wolo wasanya wule. I ka président kɔrɔ filɛ nin ye, min ye indépendance ɲini tubabu bolo, n'a ni tun bɛ se ka to a la, o de filɛ nin ye k'a ka dulɔki kamankɔrɔ la k'o fara la, a bɛ k'a kala. Diɲɛ bɛ tan de. Kunyu kanya, jataba ye kanu wolo wasanya wule. Ale ko a ma, Modibo, a fɔra ne ye ko dɔgɔtɔrɔ Faran Samake k'o de y'i ka dɔgɔtɔrɔ ye. Ni n bɛ siran ni nana ka na dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ta ka na bila i kɔrɔ, a kana na kɛ n bolo kungo ye. O y'a waati y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ɲɛ ye fini faralen min ye, ale ɲɛ y'a ka dulɔki kura ninnu bilalen ye dilan kan. Ale ko mun na i ti ninnu don? A ko dulɔki ninnu dilen diyara ne ye nisɔndiya la, a ye wale min kɛ dima sira kan, n'o tɛ n bɛ nin don ka taa mini? Ne ko a ka n bila, a ti sɔn ka n bila, a ye n bila. Ko don a hinɛ bonyana ale kan kojugu, a hinɛ bonyana ale kan ka tɛmɛ waati caman kan, a hinɛ bonyana ale kan kojugu. Se dun ti ale yɛrɛ, dabali tɛ ale ye, a hinɛ bonyana ale kan kojugu. Ale ko a ma, o tuma na n bɛ taa docteur Gindo wele, nka n b'a dɔn ne kɔni farati don, n bɛ taa o wele. Modibo y'ale ɲininka, i b'a dɔn wa? Ale ko n b'a ɲini k'a dɔn, n'o tɛ ne t'a dɔn. Ale taara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa docteur Gindo ɲini fo k'a ye, k'a fɔ e de ye docteur Gindo? A ko i bɛ Modibo dɔn? Ko n b'a dɔn kojugu. A ko wa n'an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ale ma foyi fɔ a ye, a fana donna ale kun. A nana Modibo bolo minɛ k'a lajɛ, o y'a sɔrɔ Modibo a bolo bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, a tɛgɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, n'a ko a bɛ bolonkɛninw ku tilen a cogo la, a ti kɛ ten, a bɛ yɛrɛyɛrɛ. A nana minɛ k'a lajɛ k'a kun kɔmi. Modibo fanw bɛɛ lajɛlen filɛlen kɔ, a taara ka taa fura cɛ ka na fura kɛ Modibo la. Janfantiw tun bɛ nin waati kɔnɔ, farikolo fitinin ka minɛ u ka se ka sɔrɔda sɔrɔ ka t'o fɛ. O tun bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ. U bɛna donda sɔrɔ sisan ka n'i ka cɛba k'a ni bɔsi. Aluba, aluba, bosolu, aluba. Mande bosoli, mande jabalu, aluba. Nare na jaga kamana. Jaga kamana. Nin waati y'a sɔrɔ fana kuma min na fura ninnu dira ma k'a fɔ k'a ka to ka yala yala, Modibo tora yala yala la fo ka jama. A ni sɔrɔdasi denmisɛn dɔ bɛnna k'o kun tɛ tɛmɛ san 17 bɔɲɔgɔnko kan. O t'a dɔn kosɛbɛ, nka a b'a dɔn k'a fɔ kasɔrɔden kɔni don. Pɛrɛnn'a kunna na yan, a nana. A ma fɔ k'i kana se nin yɔrɔ ninnu na wa? Tɛmɛ i ka bila n ɲɛ. A ko Sunkalo ko ale jɔlen jiri kɔfɛ, ale ye Modibo ye teliman na o ɲɛ cogo min na, o don fana ale kamana ganna tuguni. Yan'ale ka pɛrɛ sɔrɔdasikɛ in kunna k'a fɔ fara nin na, ne jamanakuntigi kɔrɔ ye, a hinɛ bonyana, ale ye wuru k'i sigi jiri kɔrɔ yen nɔ. Ale m'i kale ɲɛji la o don. N'i kun ye Modibo bana ne ye telimatɔ ye nin ɲɛ, n denmisɛnnin fitinin bɛ ka pɛrɛ a kunna fo ka taa se so kɔnɔ. Ko tile bɛn ka nin ye kɛnɛ ma. Aa, sigi. Wuli ka o lajɛ.